wudu. Wa maître ante. Maître. Wa. Te ndengare do. Nana ne ka digi karaté la. Pour que ma fo moi, cɛ dɔw bɛ to ka n dɔgɔya. C'est-à-dire qu'an cɛkɔrɔba an tɛ sɔn olu ma quoi. Fo n den ka karaté de kɛ mɛlɛ. Problème t'a la. Y'a faamu wa? Ja, i bɛ na yan nin. I bɛna formation kɛ yan. Y'a mɛn? Boli t'a la fugariya t'a la dɛ. Ni mun kɛra i b'o de kɛ. Ni min kɛra n b'o kɛ yan. Ni mun kɛ i b'o kɛ. Ok, e ka kelen yira de la bani fɔlɔ. Ba to a ka du yira, a ka du yira bani. Ba, wa fɛn min ye karaté ko ye han. Tu as karaté dege sa, mais fɛn min ye woromoka ye. Ne t'o la. E t'o la? A ye t'o la dɛ. I bɛ karaté k'a ye. Non, i tɛ sɔsɔ. I bɛ nin kɛ de. N'i ma nin kɛ, n bɛ ka ci da la. E bɛ ka malo kuma bɛɛ da la. O bɛ se ka kɛ cogo di? I bɛna de, a b'a kɛ de. Ba, i b'a karaté tɛ yan. E fana yɛrɛ si ma kɔrɔ ka se o ɲɔgɔnna ma. E fana bɛ se k'i dege. Maître, mais ne ta in hali ni n tora ka kɛ tan o man wusa la. O ka wusa. Yɔrɔ. O ka wusa. Ni n tora kɛ sa hali ni m'i woro waga o kɛ dɔrɔn a banna. A kɛ tan. An k'a kɛ cogo di? I b'a kɛ tan de. Ni ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na. I b'a. Ba bɛ min? Wuli. I jɔ. I b'a dɔn. I jɔ. Chef ayi. E tɛ maître karaté man de yan. Ne ye maître. E bɛ n kɔnɔ n bɛ taa ji ta ka na. Ala ka masa. N bɛ taa ji ta. Kana mɛn. Awɔ n tɛ mɛn. I bɛ dankaden de ye ɲɛ la bilen. Ni mɛnna kan sɔrɔ n bɛ t'i nɔfɛ boso. Dankaden bɛna n sɔrɔ k'u bɛna n sen sira la ma. Aw kɔnɔ ne bɛ bila woroya de la yan.